ame jumala ame septembre kalo kile muka ani wolonfila la samba flani muka nani amunu be kan lajɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan mali kunnafoni bɔlɔlɔ siraw fɛ an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ni ɲantuma aw bisimila bi a ka kunnafoni olu kɛnɛ kan. kunnafoni daminɛla an ka jamana ɲɛmaa colonel Asimi Goita ale kɔni hinɛna kasoladen maa 390 bɔɲanko la ka olu kɔni bɔ kaso la ladala ko la nin bɛ kɛ san o san ni a bɛ fɔ a kɔni ma ko grâce présidentielle an ka jamana ɲɛmaa a kɔni bɛ hinɛ i ka dɔn ka fɔ kasoladen maa da hakɛ dɔ la olu kɔni bɛ bila ka bɔ kaso la hali n'a sɔrɔla ko kiiri ni o ye justice o ma yafa o ma ale kɔni de bɛ se ka yamaruya di u ka se ka bɔ kaso kɔnɔna la. a kɛra kunungo alamusa septembre kalo tile 26 sanba 2024 fɛn min ka dɔn k'a fɔ dɔgɔjɔ mobili dɔ min yɛrɛ kɔni tun bɛ ka i kunda Gawo kan fɛn min maa marifatigi bunnatigɛbali dɔw kɔni binkani wale ta ka ɲɛsin o kari kɔni kɔnɔna ma min na u ye kari kɔnɔmɔgɔ kɔni bolo nafolo ani u bolo minɛn kɔni bɛɛ lajɛlen minɛ u la ka taga ni u ye. an ka jamana état-major général des armées a kɔni bɔra ka a kunnafoniya kɔni yira ko ka sanga ni septembre kalo tile 25 tɛmɛnen kɔni ka sanga ni an ka jamana fintigilakaw yɛrɛ ka wuli ka jɔ ye fɛn min ka dɔn ka fɔ sayi marabolo kɔnɔna la an ka jamana fintigilakaw kɔni ye dankari kɛ kalogɛlɛdinɛ tigilamaw la kosɛbɛ ka sanga ni u kɔni ka wuli ka jɔ dɔ kɔni ye u kɔni ye ka dɔn ka fɔ kalogɛlɛdinɛ tigilama dɔw yɛrɛ kɔni nɔ minɛ min yɛrɛ kɔnɔna u ye taa tugu la ka cɛni caman kɔni don kalogɛlɛdinɛ tigilamaw yɛrɛ kɔni kunna ka sanga ni sanfɛ pankuru kɔni ka kɛlɛ kɔni caman ye o kama an ka jamana fɛn min a état-major k'a bɛ foli ta ka ɲɛsin an ka jamana fintigila k'a bɛɛ lajɛlen kɔni ma wa a b'u fo u ka saraka bɔ la min kɔni ye u ni kɔni dile jamana lakanani ko la wa ka jamanaden bɛɛ lajɛlen hakili sigi ko n'Ala sɔnna ma u b'u seko bɛɛ kɛ ka se ka jamana basigi. fɛn min ye fleuve Niger banni ye ni wagati n'a yirala k'a fɔ ko jiw kɔni sɛbɛkɔrɔ yɛlɛlen don kosɛbɛ o yɔrɔ kɔni na hali ka yira k'a fɔ yɔrɔ min kɔni bɛ ni o bɛ se ka tali kɛ i n'a fɔ jaune rouge ni a bɛ yira k'a fɔ maaw kana gɛrɛ o yɔrɔ la kosɛbɛ ko jiw kɔni ye o yɔrɔ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni sago kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka a daminɛ ka dɔn k'a fɔ Banankɔrɔ Keɲeroba Bamako fo ka taa se Kemasina Bɛlɛni Kani ni o bɛ san mara la Sofara fo ka taa se Mopti yɛrɛ kɔni ma ni wagati na ko ji kɔni de kɛmɛ ka fali kɛ kosɛbɛ k'a bɛ ka dantɛmɛ yɛrɛ kɛ o kama fɛn min ye Bamako kɛrɛnkɛrɛnnenya Kalabankoro a kɔni yɛrɛ la ko olu k'u hakili t'u yɛrɛ la kosɛbɛ fɛn min ka dɔn k'a fɔ situation de pompage de Somagep kɔni bɛ yɔrɔ min na u k'u janto o yɔrɔ la kosɛbɛ ka taa se Jikɔrɔ ni Para Badalabugu fo ka taa se i ka dɔn k'a fɔ Palais de la Culture fanfɛla fo ka taa se fɛn min ye Sénégal ambassade kɔrɔ o kɔni bɛ fan min fɛ ka taa se Cité du Niger yɛrɛ kɔni ma ani jamana kɔni fan caman fɛ ni ye welewele da kan ye maliyɛn bɛɛ k'i hakili t'u yɛrɛ la Bamako faba kɔnɔna la fo ka taa se marabolo minnu kɔni kofɔra ko ji yɛrɛ yɛlɛlenba de don sisan kɔni min yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ni a bɛna tiɲɛni kɛ kunnafoniya bɔra kunungo septembre kalo tile 26 sanba 2024. an bɛna an ka jamana faba commune 6nan kɔnɔna la ni o ye an ka jamana commune 6 mairie ye ka sanga ni juillet kalo tile 24 tɛmɛnen ale bɔra ka a kunnafoniya kɔni yira ko fɛn min ye commune 6nan yɛrɛ kɔni kɔnɔna la lakɔliso fɛn fɛn bɛ ka sanga ni kalan kura daminɛw kɔni ye lakɔlidenw bɛ taa tɔgɔ sɛbɛn kura min kɔni kɛ ni o ye réinscription ye kɛrɛnkɛrɛnnenya école bɛ bɔ école wɛrɛ la ka t'i tɔgɔ sɛbɛn école wɛrɛ la ni o ye frais de transfert kɔni ye ko min bɛ sara ko o tɛna kɛ tuguni Bamako commune 6nan kɔnɔna la nka ka sanga ni utukalo tile 2 ye sɛbɛnna kɔni bolo bila la min yɛrɛ kɔni carila bɔlɔlɔ siraw sanfɛ ka sanga ni kunungo septembre kalo tile 26 sanba 2024 an ka jamana faba gouverneur ale kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko ale bɛ a yira ko fɛn min ye o laɲini min tara Bamako commune 6nan yɛrɛ kɔni mairie fɛ ko o kuma in kɔni tɛ se ka lawaleya min yɛrɛ a y'a yira k'a fɔ ko o ŋaniya min tara u fɛ ka o bɔ a ma ka da kan ko o ni laɲini sugu tɛ se ka ta ka sɔrɔ a kɔni ma laɲini k'a dɔn k'a fɔ olu yɛrɛ fana kɔni fɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka jɛn ni a ye k'a fɔ ko laɲini min kɔni kɛra ko o ka kɛ o kama ɲininkali kɔni bɛ to denmansaw kɔni bolo ko hakilina ye jumɛn ye k'a dɔn k'a fɔ nin ko in na fɛn min k'a dɔn k'a fɔ a réinscription a wari ka to a nɔ la wa walima a sarali ka bɔ a ma di. Sonike walima ni o ye marakakan ye marakakan yɛrɛ kɔni tɔgɔla don o ɲɛnamayara i k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ fantan a naani bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya farafinna gun kan ka d'a kan a yirala k'a fɔ farafinna kɔnɔ n'i ye k'a dɔn k'a fɔ swahili yɛrɛ kɔni bɔra yen ni nɔ marakakan o de ye kan ye min bɛ fɔ kosɛbɛ ka tɛmɛ farafinna kan tɔw bɛɛ lajɛlen kɔni kan nka ko n'i ye a ta k'a lajɛ an ka jamana communauté soninke ni o kɔni ye a marakabunda maaw kɔni ye ni o ye a jɛkulu yɛrɛ kɔni ye ko baara caman bɛ u bolo kan ka wuli ka jɔ kɔni kɛ ka se ka minnu kɔni sabati cogoya min na.
am ta mopti region kɔnɔna la fɛn min ye mɔti jɛgɛminɛlaw ye ni o ye a bozolakaw ye ani o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw olu kɔni bɔra k'a kunnafoniya di ko kamanagan ko kɔni don ni wagati na ka d'a kan ko jɛgɛ kɔni bɛ ka dɔgɔya ji olu kɔnɔna la. Mali kunnafoni bɔlɔ sira lajɛbagaw aw tulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoniya damadama min de an b'a fɔ aw ni ci a ka lamɛnni ko ɲuman na a y'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni bɔlɔ sira la kunnafoniya jɛlen min sɔrɔ yen nɔ de aw kan bɛ sini ni Ala ma basi kɛ ni aw la Ala k'an si jɔ ko ma kɔnɔ Ala k'an ka jamana basigi.